Ka tɛmɛ ni kunnafondila Aliyu Ture ka ni tile damadɔ tununi ye, fɛn min ye a baara ɲɔgɔn n'a jɛɲɔgɔn Jango Kulibali ye, ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye u cɛ jɛɲɔgɔnya kan. Aliyu ye ne terikɛ de ye, et puis n confrère fana don, n confrère don terikɛ don. Aliyu ye denmisɛnnin ɲuman dɔn, ne dɔgɔnin dɔn, denmisɛnnin ɲuman dɔn, et puis vraiment baara in kɔnɔna la a bɛ ne bonya kuma bɛɛ a b'a fɔ kɔrɔ, a bɛ ne bonya kɔrɔ parce que an nana baara in na ale ɲɛ, an nana an sɔrɔ nin baara in na. Donc o bonya de bɛ ne n'alu cɛ. Aliyu filɛ denmisɛnnin ɲɛnama kɔni don, a bɛ mɔgɔ bonya, a bɛ baara kɛ, a b'a ka baara fɛ. Donc o de kama a y'a ka journal yɛrɛ créé ka kɛ o directeur yɛrɛ ye. Donc ne kɔni bolo ne tɛ se ka mɔgɔ jugu tɛ quoi, n m'a dɔn ni mɔgɔ jugu ye. Fɛn fɛn tɛmɛna ɲɔgɔn cɛ vraiment mɔgɔ ɲɛnama dɔn, denmisɛnnin ɲɛnamaba de dɔn. Ka tɛmɛ ni Aliyu Ture ka nin tununi ye min yɛrɛ kun jɔnjɔn ma se ka sɔrɔ hami don min na halisa i ko bi, kunnafoni jɛkulu dɔ sigira sen kan walasa ka se ka wulikajɔw sabati a koɲɛ kama. Bubakari Yalikoyi ale y'o kulu maa dɔ ye. Comme y'a fɔ cogo min na Aliyu Ture n'o y'an baarakɛɲɔgɔn ye a tunna depuis le 6 ne yɛrɛ kɛra je pense mɔgɔ laban ye ani min kumana journalistes ka domaine kɔnɔna la parce que ne y'a wele le 5 à 18h45 o y'a sɔrɔ a tun b'a ka bureau la an ye baro kɛ a ko ni sun tigɛra k'a bɛ taa so o don dugusajɛ Aliyu Ture somɔgɔw ye ne wele k'a fɔ ko a ma se yen nɔ k'a ka téléphone bɛɛ fagalen don. Donc u nana a ka bureau la kana sɔrɔ bureau da sɔgɔlen don a ka mobile fana tun tɛ yen. Donc an sɔrɔla ka taa commissariat ni centre de santé ale ni gendarmerie kana se fo kan fanfɛla fɛ an y'olu bɛɛ lajɛ an ma ye ani tribunal commune 5 la. Donc o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ journalistes y'a décidé ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, toutes les organisations professionnelles des médias bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan sous l'égide de la maison de la presse ka cellule dɔ sigi n'o cellule ye tɔgɔ ye ko cellule de crise pour la recherche de Aliyu Ture. Donc ne y'o de porte-parole ye. Bon cellule yɛrɛ ye a ka réunion ba fɔlɔ a y'o kɛ bi maison de la presse la.